أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله أنبدو أنبي أوفو مالكونا أني مالكوكان نيني أنسيغيلي أنغا wajulu ale émission kono ili vision sanfɛ ni wagati na. Ni ko wajulu yɛrɛ kɔrɔ ye bilasirali de ye, ko min bɛ adamadenw kan ni min ka ɲi k'o fɔ k'o kɛbagaw bila ka cɛsiri k'o kan, ni min yɛrɛ man ɲi k'o fana fɔ k'o kɔn minnu b'o siratigɛ kan u ka se ka u yɛrɛ bɔ o siratigɛ juguman ninnu olu kan. O la n baden, n'i y'a lajɛ Alahu Taala ye diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ da, i bɛ taa sɔrɔ a ye wagati dɔ kɛ a dugukolo in bɛɛ n'a ka lajarabi waati don. Ni waati laban ninnu na Ala ye lajarabi minnu se an yɛrɛ faso ma n'o ye Mali ye. O lajarabi in dugukolo kan nin de kun ye Mali ta waati ye. An b'a ɲini Masa Taala fɛ sɔnfɛgɛyali lajarabi ninnu na, ale Ala de y'a lana, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a fɛgɛya. An bɛ kuma ni jumɛn ye? O ye silamɛya tɔgɔ de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ dɔ se a silamɛ ɲɔgɔn dɔ ma, lawulinkama la, k'i k'a dɔn Ala t'o tigila mɔgɔ fɛ. Kuranɛ aya jɛlen don. O ye jumɛn ye? Inna Allaha la yuhibbu el-fasada. Ala tɛ tiɲɛnikɛla fɛ. Silamɛ kan ka kami n'a silamɛ ɲɔgɔnw u dɛmɛli de ye, n'u ka sankɔrɔta n'u ka ɲɛta de ye. Mais silamɛ ka marifa ta, misiri bayirika bi jamana min kɔnɔ, ka marifa ta k'e bi taa o jamana kɛ silamɛ jamana ye, o tuma e nana sɔrɔ min bɛ o ye jumɛn ye? I bi n'a ye ni kuma yɛlɛma banfula donna hadamaden kunkolo la, a ka kɛta n'a ka fɔta, i bi taa sɔrɔ ni u cɛ ka jan ɲɔgɔn na. E nana sɔrɔ diinɛ bɛ yɔrɔ min, n'i y'a ye e yɛrɛ tɔgɔ dara ka silamɛ tɔgɔ da i la, k'i wele ko silamɛ, e yɛrɛ k'a dɔn ko silamɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ. N ko o kɛra o dugukolo o kelenw de kan. Donc o dugu in de ye e yɛrɛ kɛ silamɛ ye, ka silamɛ tɔgɔ da i la, ka Ala yir'i la, ka kira yir'i la. E ka kan ka mun kɛ o dugu ye? Silamɛya a bi ɲɛ yen cogo di? A bi sabati yen cogo di? An y'a fɔ an bi segin a kan. Jamana o jamana a bɛ n'a ka culture don. O culture ɲumanw de bi ta ani silamɛya bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye diɲɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ ye. O culture minnu b'a la sa ni nafa t'u la, n'u tɔɔrɔ de ka bon ka tɛmɛ u nafa yɛrɛ kan, ka ca Ala fɛ silamɛya b'a fɔ ko ka nafama ninnu ta
mais a t'a fɔ minnu fana bɛ dɔ ninnu kan k'olu ka bɔ o kan dɛ, mais ale bi ɲuman de ta ka ɲuman di mɔgɔw ma u ka continue ni o ye. O t'a to n'u badenw bɛ fara, o t'a to n'u sigiɲɔgɔnw bɛ fara, o t'a to n'u sinjiw bɛ fara. Silamɛ ni silamɛ ka hakɛ bɛ yen, silamɛ ni hali kafirifin ka hakɛ bɛ yen, adamadenya hakɛ b'aw cɛ. Mɔgɔya hakɛ o bɛ yen, maaya de ka kɔrɔ ka tɛmɛ silamɛya kan. Maaya hakɛ de ka kɔrɔ ka tɛmɛ silamɛya kan. I tɛ kɛ silamɛ ɲuman ye fiyewu f'i ka maaya hakɛ tanaw, f'i k'o ɲini k'o dɔn fɔlɔ, k'o danw sigi ka sɔrɔ ka kɛ silamɛ ye. Silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye? Sopaseman 5 in de don. Seli, sun, hiji, jaka, ala danaya ni kira danaya kɔfɛ. A tɔ ninnu ye masiriw de ye a la. O bɛɛ bɛ ka kɛ dugukolo min kan. Maa b'i to i yɛrɛ ma bilen k'i bɛ taa maramafɛn ta k'i ɲɛsin o dugu ma ko e bɛna silamɛya kɛ yen. Fo mɔgɔw k'a faamu visage yɛrɛ ye min ye. Silamɛya de kɛra birifini ye pour laɲini min bɛ nin waleya kɛbaaw la o ka se k'o sɔrɔ. Sinon silamɛya ni nin cɛ ka jan i komi jɛgɛjala ani baji. Silamɛya dɔ tɛ, silamɛya fan dɔ tɛ. Silamɛya ma maa si yamaruya k'i ka kɛ maa faala ye. Kuranɛ yɛrɛ nana n'a ye a jeli. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'u jahannama. Maa o maa y'i tugu ka silamɛ kelen fa, ka ala danaya maa kelen fa, k'i k'i sigi sara foyi t'i ye ni jahannama tɛ. Bon, marifa bɛ e bolo, e ye maa joli kantigɛ k'i to banbagaciya wale la, e ye maa joli fa, e ye maa joli kantigɛ, i ye dutigi joli bɔ ne ka bɔ a ka denbaya kɔrɔ, dutigi minnu jɔn bɛ ni maa 100 yirikaw olu balo ye, i ye alimami joli fa, i ye wajulukɛla joli fa. Dan b'o la wa? Ko e ka ji kɛ silamɛya yiri sun kɔrɔ, a yiri ka falen, a ka nugu, diɲɛ bɛɛ ka sigi a suma kɔrɔ. E bɛ ka joli kɛnɛ de cɛ k'a k'o kɔrɔ, o bɛ yiri falen? O tɛ yiri falen dɛ. Jele de bɛ e bolo ka silamɛya yɛrɛ ju tigɛ. O tuma an bɛ min ɲini denmisɛnw fɛ. Marifa bɛ min bolo n'a b'i kɔnɔ ko ala ko don, ala ko tɛ d'a bila. Marifa in bila. I ka segin i faso ma. Ala ko tɛ dɛ. N'i sara ka i bɛ don jahanama kɔnɔ. Wa i t'i ɲumankan tɔɲɔli tan don. Sabu o de bɛ caman kunna ko ala ko don, ala ko tɛ dɛ. O nana sɔrɔ ala ko bɛ ka kɛ yan. A ɲuman a jɛlen ka maa ti man tɔɲɔ. N'i bɛ ala ko kuma fɔ, i ni ala ko mɔgɔw de bɛ sigi tabali kelen kan k'o kuma fɔ. Mais ka marifa ta dugu ni dugu, ka denmisɛnninw fa, ka musow violer, ka balow jeni. Criminalité jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ? Dansago jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛmɛnen b'o kan? Ka visage jugu di silamɛya ma fo ka silamɛya nege bɔ mɔgɔw la. Aw minnu b'aw ka diinɛ na, a y'aw ka diinɛ kɛ. Silamɛya ye fɛn jɛlen de ye, nɔgɔ si taara. Ni nɔgɔ min y'a la, mɔgɔ dɔw de y'o don a la. U ti silamɛya yɛrɛ ka kɛlɛ la. U bugulen b'o de kɔfɛ pour u b'u ka laɲini sɔrɔ. O laɲini ala t'a di, a tɛna na sɔrɔ. K'aw silamɛɲɔgɔnw tɔɔrɔ k'a kɛ sababu ye k'u ka bolimafɛnw jɔ, k'a kɛ sababu ye k'u ka suguw gɛlɛya,
k'a kɛ sababu ye u bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira minnu fɛ k'a b'o bɛɛ tiɲɛ. Mais ala kira min nana ni diinɛ est-ce que kira yɛrɛ nana n'a ye tan wa? Ni silamɛya ko don kira nana n'a ye tan wa? Dalu jɛlen don. Kira mana ni diinɛ ye tan la. Diinɛ nana ni kodɔn de ye ani lafaamuyali ani bilasirali fo ala nana fɔ kira ye Muhamadu mɔgɔw wele ni kodɔn ye ani hakili udu ila sabili bil hikma wal mau'izatil hasana. Mɔgɔw wele ni kodɔn ye ani wajulukɛcogo ɲuman. Mɔgɔw wele ni kodɔn ye ani wajulukɛcogo ɲuman. Kira ma yamaru k'a ka mɔgɔ faga k'o ka kɛ silamɛ ye. A dalilu ti diɲɛ sɛbɛn si la. N'i y'a ye sɛbɛnfɛn min na dɔrɔn mɔgɔ dɔw de ka fɛn dilannen don pour que u bɛ se k'o k'u sinsin bere ka diɲɛman tɔɲɔ. Kira si ma n'o kan diɲɛ kɔnɔ a tɛ yen. Misaliya ta don min tɔyifakaw ye kira wele. Janfan kɛ u kɛn bɛ ka janfan labɛn ka fatɔ ni lalatɔw bɔ ka rasulu kerun k'a jogin ka joli bɔ a la fo k'a ɲin dɔw kari. Ala sɔrɔla ka Jibirila ci a ma ko n'a bɛ fɛ min ka kɛ tɔyifa la. Kira ko Jibirila ma n t'a fɛ foyi ka kɛ tɔyifakaw la. U ma ne Mamadu dɔn de. N b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an dɔnniya d'u ma. A banna. Kira min ye nin bɛɛ dimi muɲu ko mɔgɔw ka sira jɛlen minɛ. Mɔgɔ de bɛ n'i biri o kira ka taabolo kɔfɛ ka kɛ maafala ye. Ka duguw ci. Ka bogotigini fitininw violer. Ka dansago ko kɛ ka dansago kan fɔ. Ayi. N'i bɛ na ni kan min ye, n'i ye maa min ye na n'o kan ye. Mais i tɛ min ye n'i nana n'o kan ye. I b'an jɔlen sɔrɔ araye kan dɛ. Nɔgɔ tɛ da silamɛya in na. Ka sɔrɔ fɛn jɛlen don ka nɔgɔ jagoya da la. A tɛ kɛ dɛ. Donc terrorisme ya diɲɛ kɔnɔ Ala ko tɛ. Ala ko tɛ, silamɛya dɛmɛ ko tɛ, foyi tɛ dansago ni tiɲɛni kɔ ani violence si diɲɛ kɔnɔ o dama de don. Missionnaires de don. U bɛ mission min na n'u y'a ye jamana min taabolo min minen bɛ mɔgɔw dusukun na u b'u nakan k'o taabolo ye. Silamɛya de min bɛ mɔgɔw la yan u y'u nakan kɛ k'u bɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ pour mɔgɔw ka sɔrɔ ka far'o kan. N'u bɛ k'i nɛgɛn k'i ka don n'i bɛ fɛ ka don n'i donna i ta tiɲɛna dɛ n'i sara dɔrɔn i bɛ janɛmɛ kɔnɔ. O tuma a ye marifa bila. Ni Ala ko don a ye marifa bila. Ni kira ko don a ye marifa bila. Dalu contre dalu an n'o cɛw ka sigi. Ni min ta ye tiɲɛ o na dɔn sisan. Mun n'o tɛ kɛ min bɛ ka fɔ o de tɛ. Maliyɛnw a y'aw ka jamana minɛ n'aw bolo fila ye. Foyi tɛ se Mali la ka Ala to yen. Mais a ti ɲɛ an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ kɔ. Ani ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. Min kan ka min kɛ o k'o kɛ. A filɛ sisan karibulanko gɛlɛya kɛra. Jamana ye effort bɛɛ kɛ. Chauffeurs, militaires, ba taara nafolo kasabi de bɛ don da fɛ. Chauffeur kɛ ka ja nin kɔ, militaire kɛ ka ja nin kɔ. Jamana yɛrɛ ka nafolo mugu bɔ k'a don ko jamanadenw ka karibulan sɔrɔ mɔgɔw ka baara ka kɛ lafiya ka na. E fana ka Ala minɛ jamana ma fɛn fara prix kan.
e ka ala minɛ ka taa karibilan bitonin kelen san piri nɔgɔman na ka to o jago bitonin ɲɛ kelen tila k'o feere mɔgɔw ma 1000 ni kɔkɔ. Faso kanu ti kɛta, faso dɛmɛ ti kɛta. N'an ye dɔ fɔ terroristes ye kɔrɔn fɛ, maa min fana bɛ nin na, nin fana ye terroriste baara dɔ de ye dɛ. Mɔgɔw kamana gannen bɛ fɛn min nɔfɛ, a nana a b'u bolo. E bɛ k'a tigɛ tigɛ k'a feere u ma prix la, prix min n'a man kan ka d'o la. E fana bɛ t'i sigi k'i bɛ kuma ko terroristes y'a kɛ tan. Alors e fana bɛ baara min na k'o kɛ jamanadenw na, o fana ye terroriste dɔ de ye. E bɛ taa essence 20 litres ta, essence sɔnna. Prix nɔgɔman na, an bɛ min kalama 3500 litres. Nɔgɔya dan y'o ye. Mais o 20 litres bɛ ka bɔ e bolo kɔnɔ ka t'o feere i adamaden ɲɔgɔn ni silamɛ ɲɔgɔn dɔw ma 10,000 ni kɔ. E dɔ dansagora. Dansagora. Gɛlɛya bɛ se ka ban nin na cogo di? N'an yɛrɛ dama ma hinɛ ɲɔgɔn na, gɛlɛya bɛ ban cogo di? Ni e ye 20 litres sɔrɔ, minnu bɛ yen n'u ma fɛn sɔrɔ, a feere ma nɔgɔya la. Moi sal ni ma ɲi b'a feere, a feere ma fana nɔgɔya la, u b'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min. E ye station tigi min fana bɛ ala minɛ, ka essence ni gasoil to i bolo, ka nata bitontigiw ka wariw la, ka sitoke ka kabla. N bɛ kelen fɔ nin fɔ. Maa o maa ye gɛlɛya kɛ ala ka jɔnw ma fɛn na tuma min u mago b'a la, n'i ye hali miliyari sɔrɔ i tɛ sa a miliyari cɛla dɛ. Ala b'a miliyari bɛɛ don i furakɛli ni kasaraw de la, a bɛ cu i ka fan bɛɛ fɛ. A bɛɛ bɛ taa n'ala ma fari kɛ i bɛ tila ka saraka dili, wa i bɛ taa jurumu jɔlen sɔrɔ i ɲɛ ala fɛ. Mun b'an bila nin na? N'an ye lɔgɔmaɲɛ kelen sɔrɔ, o lɔgɔmaɲɛ kelen tila kuma ani ɲɔgɔn cɛ, an b'o waati dira. N'i ye 100 sɔrɔ, 80 de ɲɛci bɛ yen, dɔ mɔgɔ bɛ 5 la, 5 bɔ ale k'a d'o ma. Ala ka lajarabi, n'ala b'a fɛgɛya cogo di? Fo ala k'a ye an yɛrɛ dama hinɛni bɛ ɲɔgɔn na. N'o kɛra ala ka lajarabi, ni hɛrɛ don a bɛ dɔ fara a kan, ni tɔɔrɔ don fana a b'a wuli. Jɔn hakili ye ala de ta ye. N'a ye hakili jugu don min na, n'o y'o baara daminɛ, ni ala y'o hakili jugu b'o la, a t'a dabila wa? A bɛ na ɲuman kan. An ka zawiyaw kɔnɔ, misiriw kɔnɔ, jɔ i kelen ni ala kelen, ala wele, ala deli. An ka finitigiw ye minnu bɛ ka mugu ci ka faso kuma bɔ. I mana mɛn b'i da ka sunɔgɔ, terikɛ i farati, dɔ de b'i ni ko dɔ cɛ dɛ. E bɛ sogo nɔfɛ kɛlɛ la i muso la, ko sogo ma nabɔ. O sanga kelen a bil'i kunkolo la, dɔ de ni marifa jɔn bɛ, a bɛ ka sa, ko faso ka kisi. An bɛ ala de deli ala k'a hakili ɲuman d'an ma. An faso Mali ala k'a bɔ. Malidenw ala k'a hakili ɲuman d'an ma. Ala k'a kɛ an ka ɲɔgɔn kanu. Ala k'a kɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ala kɛra bonya kama. Sallallahu alaihi wa sallam.